Moussa Mara an b'a fɔ kunu Mali ni bi Mali tɛ kelen quoi. Moussa Mara ka dɔn ko jeunesse ye conscience sɔrɔ fɔlɔ politique la nin ye système kɔrɔ de ye quoi. I b'i yɛrɛ victimiser ka besoin ɲini ka kɛ i n'a fɔ faso tin b'i la i bɛ fɛnw kɛ quoi, i bɛ mise en scène kɛ a ka ca Ala fɛ i bɛ jama sɔrɔ mɔgɔ mɔgɔ bɛ Moussa Mara soutenir nin démarche ninnu na i bɛ taa sɔrɔ en général u bɛ politique kɛlɛ de la sinon n'i ko faso de ɲumanya kɛlɛ yɛrɛ nin kan ka mɔgɔw tɔ ban Moussa Mara ye de k'a jira k'a fɔ Moussa Mara bɛ fɛn fɛn fɔ a ye taa vérifier a ka lajɛ n'i miiri bɛɛ y'a bila ko Moussa Mara jɛra a ka k'a ye mobili ko u ye mɔgɔ bila ka taa mobili minɛ a la an y'a ye réseau kan cogo min na k'u ye mɔgɔ bila ka taa mobili minɛ a la Moussa Mara mago bɛ BJ de la quoi sinon premier ministre bɛ yen i b'a kalama k'olu ma deli ka Mara ko avantage yɛrɛ la yɛrɛ. Mali kɔnɔ yan ancien premier ministre bɛ yen ils n'ont jamais touché ces avantages là i mɔgɔ si m'olu mankan mɛn u tɛ politique la fɛnɛ tu sais que nin yɛrɛ kan ka tigɛ premier ministre fɛn o fɛn qui sont actifs politiquement u kan k'u bɛɛ ka avantage de tigɛ parce que a b'u favoriser mɔgɔ kan quoi et n'o ma tɛmɛ kalo 3 premier ministre kan kalo 9 premier ministre kan o de b'i permettre ka taa ni avantage ba bɛɛ sɔrɔ mobili Moussa Mara ye o kumana a ye issue mun tiɲɛ anw ma Ala ma tiɲɛ bange nin yan an ko avantage wɛrɛ bɛ Moussa Mara bolo min tɛ avantage financier ye Moussa Mara ye papier ci anw ma Ala filɛ ka tiɲɛ bange mɔgɔ kun t'a kalama ko mobili b'a bolo bon mobili ko nana da e ko mobili minɛlen e la mobili minɛla e la primature yɛrɛ Choguel bɔra cabinet bɔra ka kuma k'i ye kuma min fɔ ko tiɲɛ tɛ nin dama bɛ kɛ Moussa Mara la o de ka ca bon n'a fɔra ko ça c'est un ancien dignitaire nin ye premier ministre kɔrɔ de ye ta min ka kumakan ba sigilen tɛ mais nin ye maloya ye est ce que mɔgɔ kan ka nin ko fɔsɔn kɛ n'i jɛra i ka avantage kɔ jakosa i ka to mɔgɔw ka lafiya e b'a ta waati min na i m'a fɔ mɔgɔ ye i tun b'a ta waati min na san 10 i m'a fɔ mɔgɔ ye n'i bɛ jakɔ Moussa Mara b'a la n jɛra n ta kɔ dɔ fana ka ja ta kɔ est ce que i bolo don mɔgɔ si la ko ka ja ta kɔ mɔgɔw ye mun muɲu e tɛ se k'a tilancɛ muɲu Choguel ka bilan ka ɲi ni Moussa Mara ta ye siɲɛ 100 Moussa Mara ye min ta ka to premier ministre la Choguel bɛ ka min ta bi o bɛ bɛn Moussa Mara ta tila ko n ta hakɛ dɔ ma Choguel prend le minimum ne de y'a fɔ n tɛgɛ fila bɛɛ sanfɛ cɛ si se ka na ne sɔsɔ a la Choguel bɛ ka min ta primature la o dun ye faransi gɛn Choguel ka bilan ka ɲi ni Moussa Mara ta ye siɲɛ 100 mais Moussa Mara ka to primature la wagati min na Moussa Mara tun bɛ min ta avantage la Choguel tɛ surunya hali o la mais en termes de bilan mais Choguel est meilleur que Moussa Mara Choguel est faransi gɛn ka MINUSMA gɛn ka yafuma bala ka Comatex la wuli le bilan de la transition c'est le bilan de Choguel ni ko transition ka ɲi bi Choguel ka ɲi Choguel a pu présenter un bilan positif par rapport à Moussa Mara mais Choguel bɛ ka min ta bi primature la Moussa Mara ta n'a tɛ da ɲɔgɔn kɛrɛfɛ i ye Choguel mankan mɛn yan donc kana na baga mɔgɔw ma k'u taara mobili minɛ i la nin kɛra maloyaba di an ɲɛ bɛ a ka mɔgɔ dɔ sigilen na ko non ko mobili ma taa minɛ dɛ k'u y'a wele téléphone de la k'u ye chauffeur kɛ wele téléphone na mais est ce que nin tɛ i b'a fɔ ko gɛrɛn tɛminɛ ko quoi ou bien gɛrɛn chaise i bɔra an ka gɛrɛn na de nana an ka chaise ou bien nana an ka tɛminɛ mais nin ye maloyala ko di o Moussa Mara bɛ kana mɔgɔw minɛ ko denmisɛnnin sa a k'a to an ka tɛmɛ ni sɛbɛkow ye ko ɲɛnamaw bɛ yen i ye min kɛ primature la nan'o bilan ye sa an bɛ yɔrɔ min na insécurité la comme e ye insécurité vécu cɛ fɛn dɔ fɔ an ye an bɛ min faamu mais nin ye maloya di ye Choguel o de y'a to politiquement Choguel y'a yira a la k'a fɔ k'a tɛ politique dɔn quoi a ye fɛn fɛn fɔ n jɛra n ka wari kɔ k'a fɔ i ye primature kumalen yan mais a kɛlen k'a fɔ ko mobili minɛ mais wari bɛ taa minɛ la mun na wari bɛ di e de ma n'a bɛnn'i ma a ma se lettre ci yɛrɛ la n'a dir'i ma taa verser trésor la a ma ban ale ko k'a kana ci a ma tugun non a kana ci ma cogo dɔ wɛrɛ bɛ e bolo e bɛ se k'a fɔ comment tu peux sélectionner les avantages a ye nin ta a ka nin to yen si Moussa Mara écrit Moussa Mara ta écrit de kɛ o sinon Moussa Mara ko des avantages financiers Moussa Mara ka sɛbɛnni kɛ dɔrɔn ko je renonce à mon statut de premier ministre a k'a lajɛ kalo sa la ni dɔrɔmɛ 1 taara sa d'a ma k'a jɛra chauffeur kɔ a jɛra mobili kɔ a jɛra cuisinier avantage fɛn fɛn bɛ premier ministre bolo n'a y'a sɔrɔ o b'a bolo k'a jɛra a bɛɛ kɔ a k'a lajɛ ni mɔgɔ bɛ dɔrɔmɛ 1 verser a ye min bɛ se k'a fɔ cogo k'i jɛra 140 kɔ alors que million 2 ka mobili bɛ e bolo mais ça sert à quoi e ko ko mobili fɛnɛ e ni hinɛ koyi i ma ni miiri ko nin de kun y'an ka premier ministre i ma dɔn ni erreur kɛra Mali kɔnɔ e n'u ma Mali premier ministre ko lajɛ nin ye maloya ye dɛ mais BJ bɛ se ka diya mɔgɔ ye tan cogo di e ko mobili min b'e bolo ko i k'a di k'u ye chauffeur kɛ wele depuis quand la primature s'adresse à un chauffeur a y'a kɛ Ala ni kira kama mobili ditɔ e ma téléphone ma ci e ma ka mobili d'e ma
mobile dirait et mani papier doit être acte doit que ça soit un décret ou un arrêté, je ne sais pas comment appelle-t-on la nomenclature maintenant de ce document, mais mobile dirait et mani papier doit être. À la matière, ne beta mobile dit et quand tu mobile blani PV de remise doit ni mobile beta dit mobile quand tu blani PV doit être quand il mobile dit. Ouais. Procédure aussi ma respect. Géré moto te koyi. Non, géré moto te. Ni be kunye ka sogel la nogo ka ke na fo ale juga be mo kono ina fo fen wore kera e France o don kunu kuna sunu tra sans papier be gen. Francia. Non, Moussa Marga visiter min o tra sans papier be la sans papier be dangali su be la. Hein? Ate abido bien. Ou ye sans papier trap ou tra ni police ou tra ka da sans papier ka so bechi. Abe benga ye ŋuye kuna an t'o dɔn min tɛmɛna faransi ni mɔgɔw kɔni cɛ an t'o dɔn parce que a bɛ se ka kɛ faransi fɛla de don n'i ye kuma dɔw fɔ a ka mɔgɔw ma ou bien n'i m'a sago la ko k'a bɛ ko dɔ k'a la a ma sigi ni min c'est pour menacer les Maliens donc i bɛ taara bɔ nin lajɛ donc mɔgɔ k'a dɔn k'a fɔ jamanaden y'i dɔ de ye sa juguya tɛ mɔgɔ n'i ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ Mali y'a kɛ Musa Mara ye k'i kɛ député k'i kɛ maire ye k'i kɛ ministre ye k'i kɛ premier ministre ye bilan dɔ fɔ an ye sa bilan dɔ fɔ an ye sa Musa Mara a fɔ dɔrɔn ne ye nin ɲa jamana kɔnɔ ne kɔni tilela nin sara ka kɛ o fɔ an ye sa Musa Mara o ka fisa ni nin ye sa don o don n ye nin kɛ dɔ fɔli ka nin kɛ n ye nin kɛ alors que il y a les questions brûlantes e kan ka kuma minnu kan e tɛ ka kuma o kan aujourd'hui ton pays a porté plainte contre la France e ko cogo di o la i ka jamana ye plainte do France contre la ko o kumana maliyɛnw ye gɛlɛya min bɛ maliyɛnw kan militairement ko faransi nɔ don siɲɛ 50 ani siɲɛ 2 a prévu bɛ yen ni mɔgɔ ma da la hali an minnu filɛ nin ye prévu b'anw bolo faransi kan n'an kun ye jɔyɔrɔ dɔ kɛ on peut saisir n'a sɔrɔ parti b'anw bolo au moins ni ne kan kɛ classe politique ka baara ye quoi parce que fanga kan ka da aw de ma mais ni fanga dira aw ma ka sɔrɔ fanga ɲagaminen don ça veut dire quoi. Donc Moussa Mara ka bɔ nin bezi ninnu kɔnɔ ko mobili minɛna ale la mobili ma di chauffeur kɛ ma koyi mobili dira e de ma mɔgɔ jɔn bɛ se ka chauffeur kɛ wele ko na ni mobili ye Moussa a y'a kɛ Ala kama bɛɛ k'a da i ɲɛ kɔrɔ au moins ici bɛ ci ma on peut il peut avoir des voies d'issue k'a bila ka taa ka tila ka PVD remise k'a la n'a fɔra ko premier ministre kunturu de b'a fɔ ko jamana mobili 100 ans kɔfɛ 100 ans ou bien 100 wɔɔrɔ ou bien 100 joli kɔfɛ ko ouais ko a fɔra ko ka mobili di k'ale ko ta ni mobili alors k'a fɔra bɛɛ ma ko mobili taara minɛ de vraiment an bɛ primature mɔgɔw fo ka docteur Choguel Kokala Mayiga k'a fɔ k'a ka cabinet mɔgɔ bɛɛ fo an bɛ nin Choguel fɛ quoi. Choguel billahi Choguel juguya foyi t'an kɔnɔ Choguel c'est notre référence mais an bɛ fɛ a ka action politique de poser qu'il se montre un vrai leader politique a ka bâton de commandement ta an b'o de ɲini Choguel fɛ il peut Choguel a une capacité politique il peut Choguel bɛ se fɛn min na o ye politique kɛlɛ de a bɛ se a kana an to ninnu bolo quoi politicien minnu man kuma kosɛbɛ politicien parti fitini fitini ninnu bolo i mɛ parti nin bɛɛ ye mɔgɔ damadɔ an tɛ ka se ka lafiya parti ni bɛɛ mɔgɔ damadɔ an tɛ ka se ka lafiya don o don kuma mobili minɛna an na tile minɛna an na so minɛna an na n jɛra n ka nin wari kɔ n ye nin kɛ tan kalo o kalo a bɛɛ n'a kuma. politicien fana ka baara de ye nin ye pour que mɔgɔ kana ɲinɛ a kɔ. ne kun ye Musa Mara ne bɛ taa n'i kun taara Faransi foyer la ka taa kuma Katinina ko problème kan ka taa kuma gɛlɛya minnu bɛ maliyɛnw kan ka taa kuma kan mɔgɔ kun t'i gɛn o. Mais tu es politique donc. Est-ce qu'on donne non, il était politique. Non. C'est quoi le fait qu'il était au forum monuqué et qu'il allait m'amener, il a fait beaucoup de bonnes qu'il allait qu'on a déjà matché, mais je me suis dit alors que mon de Sarah, qu'il allait libérer. Un bon citoyen ici qui a armé la bouche quand même. Il faut que tu jamana ngo jamana de kumba ko kofe. E ka armée gena ka bo jamana kelen de toray. France de kumbi. Mais mon de France ka tien fois ni Musa Mara do fo France fene mo te kuma mais a be Mali de noy Mali de desrakata Mali de yin kata Mali de yin kata non moi je suis pas d'accord ni bi min fi ni min be ke o ka ke mais ama jeni mi ama jenui ka fo anga bonu kono Musa Mara ka ni projet nyana mawi aka asi ka kuma fo nyame min famnya aka kuma aka tan ni projet wi campagne de dale na koy campagne de la campagne be dale officiellement mais non campagne de la de façon officieuse campagne de la kan attaquer romuna non de façon officieuse tu sais que Moussa Mara be ka ta kuma mun fo français on ni politique yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn sara la koy ça c'est juste pour montrer à l'opinion que transition ka disi gosi ni armée ka monter en puissance mais c'est pas vrai o dɔrɔn de do
parce que ni armée ni Assimi ka bilan ta k'a lajɛ défense ni sécurité de ka bon n'a bɛɛ c'est pour montrer aux gens sinon politique tɛ o c'est pour que k'a fɔ bon ninnu bɛ k'u disi gosi ni fɛn min ye koba tɛ bon o de an tɛ sɔn o de ma o de tɛ tiɲɛ ye koba de don parce que e ma se k'a kɛ donc ale ka politique y'o de ye quoi ka mɔgɔw la ban a ko an bɛ ça fait Assimi ma anw ɲɛ ni min ye o ye lakana ye ni lakana bɔra a t'anw ɲɛ ni foyi ye donc an bɛ lakana in la gosi bon anw fana tɛ sɔn o ma an ko k'o tɛ kɛ. ok mais est-ce que ni campagne de la bu mara man ka taa Kidali fɔlɔ de sɔnni a ka taga Faransi certes a bɛɛ ye maliyɛnw ye sa mais est-ce que ale man ka taa Kidali fɔlɔ. parce que ale kelen ma deli ka taa Kidali o donc i b'a dɔn k'a fɔ ni bɔgɔ biriki binna dingɛ kɔnɔ a bɔra bɔrɔ la a b'ale kunna Faransi de bɛ se ka taa ni mɔgɔ ye Kidali ministre de bɛ se ka taa ni mɔgɔ ye Kidali n'o tɛ an kɔni taara Kidali mais n tulo bɛ anw taara Kidali ne taara Kidali ka taa Tenzan daminɛ na Inafrak ka taa Gao ka taa Tombouctou ka taa Sévaré mais ne tɛ MINUSMA dɔn dɛ ne tɛ Barkhane dɔn ne ni armée Mali de taara donc ne bɛ se ka min fɔ jamana la bi Musa Mara tɛ se k'o fɔ a la o parce que Musa Mara bɔra yen waati min na o y'a sɔrɔ marifa b'a la ka ci ne dun taara Sumalen sɔrɔ donc moi je suis plus ne sɔnnen don an ka armée ni Musa Mara parce que Musa Mara taara ONU de ye Musa Mara accompagné ka taa ne dun ni armée Mali dɔrɔn de taara donc ne taara Mali avion de la donc i ko ko campagne Musa Mara tɛ se ka taa campagne kɛ Kidali a tɛ se ala ka élection yira na kɛ Musa Mara tɛ se ka se Kidali a tɛ se mais n'a taara mauvais souvenir de don ni Musa Mara donna Kidali bi la dɔw bɛ wuli ka boli u yɛrɛ ma u b'a fɔ a ko ko wɛrɛ daminɛ tuguni mais Kidali 2014 kɛra mɔgɔ minnu ɲɛna o kɛra mɔgɔ min ka nali la n'i y'o tigi natɔ ye parce que dɔw bɛ yen halisa bale b'olu fari la dɔw bɛ yen olu sen kari la dɔw bɛ yen olu banabaatɔ dalen don dɔw bɛ yen hali sisan olu bɛ yen i b'a kalama ils sont devenus infirmes olu bɛ yen. mais o k'ale taara président ka yamaruya de. ne ma président ka yamaruya ko ne ko président k'i ka taa mais o k'i bolo lankolon ka taa président k'i ma ko taa don o don Assimi t'a fɔ Wage ma ko taa Kidali yan anw taara Kidali an bolo lankolon de taara anw ni Wage taara Kidali anw ni Keba Sangare taara Kidali Assimi ko Keba ma taa Kidali Wage taa Kidali an taara Kidali mais est-ce que an ni mun taara bilahi ni cɛ o cɛ k'i ɲɛ jɔ anw na an tun b'i ka ko ban anw donna Kidali ni arsenal min ye an bɛ taa Kidali don min na ne ni ministre Ablaye Maïga yɛrɛ an ka fɛn bɛɛ bila kɛrɛfɛ ne ni le général de division Ablaye Maïga qui était le chef de la délégation an taara Kidali wagati min na a ka haramu o dugu tɛ Mali da fɛ min bɛ se k'i ɲɛ dɔn. Il y avait plus de 400 blindés alignés, plus de 6 drones, 10 drones uniquement. Drone flabé, tu dois mettre ma main au banc. Drone qui me pose avancer là, drone doit avant-garde là, doit couverture là. Il y a des drones, il y a des drones sans fait. Amène une belle albatros nan de L39 nan de Bagamoumou. Souvent chargé de nos cajots, chargé de bombes. Ça veut en cas d'attaque, on pourrait quand même tenir la guerre pendant 3 mois en côté de rapport là. Caka bɛ furu Kidali taga ni Musa Mara kun donna Kidali jɔn bɛ se ka ko b'a sɔsɔ ne ye Musa Mara bɔlankolon taara a b'a kun dɔn Musa Mara est allé main vide parce qu'il sait que ce qui peut se passer n'o tɛ mun de t'i labɛn ka taa an ka taa fa bɛ jɔn na k'i bɛ sɔn ko rebelle bɛ ko jadisi k'i ɲɛ jɔ anw ɲɛ la anw talen Kidali hali kɛmɛ Keba Sangare le général de division Keba Sangare a tulo bɛ na. donc hali kun tɛ fana ka ɲɛ kɔmɛ n'ali kɔnɔ kun tɛ hali dugwa min ka bon ni kɔnɔ ye o tɛ sɔn ka jigin dugwaw ma jigin a bɛɛ kun ye kɔnɔdenni hali sa kun tɛ yen i ka bonya ni ala cɛ il y avait le colonel Samassa ani colonel Sunkalo de la garde nationale Samassa de l'armée de terre infanterie Samassa o de kun bɛ ne ɲɛma il est actuellement à Gao ou à Kidali je ne sais pas où il y aura maintenant ces deux braves officiers olu de taara ne ɲɛ ne bɛ mobili min kɔnɔ olu kun avancé len don avec des jumelles, avec des véhicules de reconnaissance de 50 mètres. Véhicules de reconnaissance qui sont là. C'est des véhicules qui font Musa Mara. Président ici, et donc, Assimi ne molutia. Moi, Assimi dit, on fait des mais, à te couler. Donc, t'as trop été d'abord on de ça. T'as trop d'obé, ni t'as rêvé d'où comment je lui dis. Ali ni e cire ka taa i buran na i b'i pari ka taa mun na i kana taa maaw kuma su o bɛ cogo min na n'i cire ka taa yɔrɔ la kɛlɛ bɛ yɔrɔ min na i b'i labɛn de diɲɛ labɛn de anw taara ka na donc Musa Mara tɛ se ka segin ka taa Kidali ala tɛna élection tɛ 2025 in kɔrɔ an b'a da k'an tɛgɛ da a tɛ sɔn ka taa